assalamu alaikum. Aw bisimila nga kɛnɛ mandi kan n'o ye Maliba politiko kɛnɛ ye. Maliba politiko kɛnɛ kan bi an kɛlen bɛ ka wele bila maa saba ma. O maa saba ayiwa fɔlɔ o ye Maître Kadija Sangare Kulibali. Ale ye journalidogɛla don. Ayiwa a bɛ bɛrɛbɛrɛtɔn min fana na o ye Asuma ye. Sariya dɔnbaga don. O tɛmɛnen kɔ Adam Diko ka bɔ ayiwa association Ajigad la. Ale bɛ société civile tɔgɔ la. Ka taa se Amadu Mayiga ale bɛ ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ tɔn min sigira nin waati na n'o ye Sentinelle du Mali ale bɛ o kɔnɔna na. Ayiwa an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw bisimila an ka kɛnɛ kan. An bɛ kuma di an ka maa welelenw ma. Wa Maître Kadija Sangare Kulibali i ni sɔgɔma. Ayiwa an y'aw wele an ka wele jaabi. An bɛ kuma di Adam Diko fana ma ale ka foli bila lajɛbagaw la. Foli bɛ Muso TV lamɛnbaga bɛɛ ye n'an filɛlikɛbagaw aw cɛ an wele ka associé ni débat in na o diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa an ka kuma di Amadu Mayiga ma ale fana ka foli bila lajɛbagaw la. D'accord n bɛ aw ka chaîne baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn aw ka onde sanfɛla à travers vos ondes an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo aw tɔgɔ la. Ayiwa komi an b'a mɛn cogoya min na Maliba politiko kɛnɛ politiko kuma de bɛ fɔ yan ayiwa hakili jagabow fana bɛ kɛ yan ni maaw ye maa minnu fana bɛ ɲɛdɔn a ko la ayiwa min ye Maître Kadija Sangare Kulibali ale ye kan bɔ wasadenya la ayiwa ale donna wasabulon kɔnɔ kalafili min tɛmɛna an kɔrɔ san 2020 wasaden kalafili ayiwa an da bɛna taa se o yɔrɔw ma ka daminɛ Mali démocratie yɛrɛ bɛ ayiwa dangan min na ka daminɛ waati kana se sisan ma fo jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan bi ayiwa an da bɛna don o bɛɛ lajɛlen na ayiwa masala kun fɔlɔ ayiwa Mali yɛrɛ démocratie an bɛ k'o ye cogo jumɛn na an bɛ kuma di Maître Kadija Sangare Kulibali ma ale yɛrɛ ye Mali démocratie ye cogo jumɛn na ka daminɛ a daminɛ waati kana se nin wagati ma ka dɔ fɔ an ye o la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Buhari i ka ɲininkali diyara n ye n bɛ n ka kuma daminɛ ni foli ye n bɛ Muso TV mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo baarakɛlaw bɛɛ fo ka Muso TV directrice fo Madame Jabi Makoro Kamara. I ka ɲininkali nin a diyara n ye kosɛbɛ. Mali démocratie i b'a dɔn a daminɛna Mali démocratie i b'a dɔn a daminɛna 1991 san 1991 ani 1991 fanga min tun bɛ yen n'o ye Musa Tarawele ka fanga ye parti kelen de tun bɛ yen n'a tun bɛ fɔ ko parti unique donc o ye san 23 de kɛ fanga na malidenw yɛrɛ wulila ka kɛlɛ kɛ yaasa fanga ka yɛlɛma ka kɛ bɛɛ jɛ fanga ye Mali démocratie yɛrɛ nana ten de ka na partout caya donc démocratie yɛrɛ daminɛna o de la. Ayiwa Adam Diko e a ye cogo jumɛn na Mali démocratie n'an b'a fɔ ma ko bɛɛjɛ fanga i y'a ye i n'a fɔ maître y'a fɔ cogo min na an ye bɛɛjɛ fanga ni sɔrɔ ni kɛlɛ de o kɛra 91 kana se fo 92 ma donc an ye bɛɛjɛ fanga de to la mais n'i ye Mali démocratie ta k'a lajɛ démocratie kan ka kɛ fɛn minnu ye an ye démocratie an ye forme ta mais an ye contenu an ye o bɔ a la parce que n'i ye démocratie yɛrɛ ta k'a lajɛ démocratie principe fɔlɔ-fɔlɔ o ye min ye fɔlɔ o de ye élection ka kɛ a kɛcogo la élection n'a kan ka kɛ wagati min a ka kɛ o wagati la a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ o ye démocratie principe fɔlɔ ye principe filanan o ye séparation de pouvoir ye min ye exécutif ani wasadenw ani minnu ta ye ka hakɛw lasabati n'o ye justice ye olu bɔ ɲɔgɔn na n'i y'an ka démocratie ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ 92 fo ka na se 2020 ma i b'a ye k'a fɔ an ye difficulté sɔrɔ o caman kɔnɔna na élection fɛn fɛn kɛra élection ninnu mana tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ problème caman bɛ wuli an ye k'a fɔ an ka système électoral yɛrɛ o yɛrɛ fɛnɛ o bɛ cogo min na o b'a to ni mɔgɔ min bɛ fanga la o ka fanga barika bɛ bonya ka tɛmɛ ni mɔgɔ min t'a la ka o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an ka justice k'a daminɛ démocratie daminɛ fo ka na se sisan ma an ye k'a fɔ de plus en plus population mabɔlen no justice la c'est-à-dire population dalen tɛ justice mɔgɔw la
k'a daminɛ an ka jugew la fo ka taa se fo sanfɛ n'i taara an ka togodaw la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ siran justice yɛrɛ ɲɛ au lieu que ka taa ka t'u confier a caman u bɛ siran donc o méfiance nana population ni justice ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ la ka taa se politique kunda an ye k'a fɔ parti politique cayara ka daminɛ 92 ka na se sisan ma parti politique min Mali la a ka ca ni parti politique 200 ye mais o parti politique a ma ye k'a fɔ parti politique ninnu bɛ ka population représenter n'a fɔ a ka représenter cogo parce que discours ni fɛnw bɛɛ la an b'a ye k'a fɔ population b'a fɔ u dalen tɛ politique mɔgɔw la politique mɔgɔw bɛɛ kɛra kelen donc politique mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'olu kɛ kulu dɔ kɔnɔ k'a kɛ mɔgɔ mun u bɛ fɛn bɛɛ kɛ fanga dɔrɔn de kama mais u tɛ yen an population kama ka fara u bɛɛ kan mun ye grogne social o fana donna la mun ye grève ni fɛnw ye an y'a ye k'a fɔ an ka lakana fanfɛla an ka kɛnɛya fanfɛla an ka kalanko fanfɛla an y'a ye k'a fɔ o grogne nana o niveau ninnu bɛɛ la donc démocratie yɛrɛ kɛra an bolo an y'a a forme ɲɛ min fɔ an ye forme ta mais an ye contenu an ye o éloigné donc o nana ni difficulté caman o de b'a to k'a daminɛ 92 ka na se 2020 na an y'a ye k'a fɔ an ye coup d'état 3 de kɛ coup d'état 3 démocratie kɔnɔna na ça veut dire que jusqu'à présent an bɛ système min kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ o ma ko démocratie don an bɛ ka essayer hali bi mais a ma réussi an bolo fɔlɔ. Ayiwa Adam Diko o faamuna Amadu Mayiga e ye Mali démocratie cogo di e ɲɛ b'a la cogo jumɛn na? D'accord donc yani n ka da don démocratie yeli cogo kuma la a ka kan ka tasi bila kɛ ka taa minnu taɲana Mali démocratie kɛlɛ la 91 a daminɛna 91 ka parachever ka kow kɛ ka bɛn 92 ma an donna kɔnɔ o la donc an bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala ka n'u ka kɛlɛ kɛ fu ye donc démocratie c'est le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. Jamana kɔnɔdenw i b'a fɔ Adam y'a fɔ cogo min na ka wuli ka jɔ yaasa ka se ka fanga la bato ka se ka fanga sigi u yɛrɛ kunna mun fanga min b'a to adamadenw bɛɛ dama kan bɛɛ bɛ dama ɲɛkanya ɲini ni fɛnw na quoi égalité entre les gens et ensuite ka se ka danfara kɛ fangaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ président fanga i b'a fɔ bulon kɔnɔ fanga ma dɔn a n'a bamanankan fɔ cogoya ka assemblée ani exécutif n'o ye fanga sinsin bere dɔ ye ministre ninnu bɛ sigiyɔrɔ min na ka se ka danfara don ni bɛɛ cɛ bɛɛ k'i ka baara kɛ k'a sɔrɔ i ma don dɔ in kɔnɔ démocratie laɲini nana o kɔnɔ ani ka bɔ parti unique la ka na multipartisme na donc o kɛlɛ kɛra Ala y'a kɛ maliyɛnw sera a kɛlɛ sɔrɔ la a kɛlɛ gagné minnu yɛrɛ tun b'a kɛlɛ ɲɛfɛ a baara tun ta ka taga ni sinsin bere minnu ye u y'olu papiyew kɛ mais u ma a lawaleya o y'a lawaleya ni u yɛrɛ ka faamuyali ye donc o ye gɛlɛyaba don Mali démocratie kɔnɔ o de b'a to bi n'i y'a ye a da sera kuma dɔ ma ko coup d'état kɛra fo ka se bi ma 2 ou bien 3 c'est parce que démocratie ka échec de y'o ye n'a tun kɛra a kɛcogoya la n hakili la a ka ca Ala fɛ an tun tɛ se fo ka se président lawulili ma wuli cogoya la mun tɛ démocratie b'a a laɲini cogoya min na quoi donc n bɛ se ka mun fɔ démocratie kuma kɔnɔ ka da olu ta kan o ye nin. Ayiwa maître Kadija Sangare e gɛlɛya jumɛn ye Mali démocratie la ani ni min b'i fɛ n kɔ tuguni kɔmasegi la ka fara a ye cogo kan. Ne bɛ fɛ ka min fara Mali démocratie ko kuma kan o ye démocratie ma faamuya maliyɛnw fɛ a ma faamuya parce que a fɔra ko bɛɛjɛ fanga donc bɛɛjɛ fanga nin a ma ɲɛfɔ maliyɛn ye kosɛbɛ a ma ɲɛfɔ maliyɛn ye kosɛbɛ donc ne yɛrɛ fɛ démocratie a échoué Mali la ka da faamuyalibaliya kan a faamuyalibaliya ne b'a fɔ ko an bɛɛ nɔ b'a la citoyen malien yɛrɛ n'i y'a jateminɛ sisan démocratie nana ni élection ninnu ye élection transparente crédible et tout ça mais n'i ye élection ninnu lajɛ sisan citoyen yɛrɛ tɛ voter yɛrɛ malien tɛ voter fo wari ko nana don a la yɔrɔ ni wariko kɔni donna a la ko tiɲɛna donc a bɛ fɔ ko politique mɔgɔ f'i yɛrɛ bɛ maloya ka i yɛrɛ yira k'i ye politique mɔgɔ ye. mais mi ka kuma latigɛ o wariko donna a la o yalima jɔnniw de y'a don a la. Ayiwa an bɛɛ nɔ don politique mɔgɔ y'a don a la mais citoyen fana y'a don a la ne sisan ne bɔra élection dɔ la sisan mais mɔgɔw tɛ voter bɛɛ de bɛ wari fo i nana joli d'a ma fɔlɔ an ka voter ye kuma na i nana mun d'a ma depuis campagne kɔnɔna na o b'i ɲininka i dalakan na pré campagne na kabi pré campagne kabi bɛ fɛ ka mɔgɔw tulo lasɔmi kabi bɛ fɛ ka fɔ mɔgɔw ye n bɛ fɛ ka n kan bɔ kabi b'a fɔ mɔgɔw ye ko ne nana aw bonya ba la ne nana n bɛ fɛ ka kɛ député ye n bɛ fɛ a ɲinikun ye tɛ foyi ye fo ka aw dɛmɛ
aka dɔgɔtɔrɔso ko aka écoleso ko aka ɲɛta aka développement aka a ye voté mɔgɔ ye jama bɛ jɛ fɛn minnu na ani dugu yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo voilà min na a ye voté mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se ka aw dɛmɛ k'aw ka kungo fɔ k'aw ka kungo dilan nka n'i tilara o bɛɛ la dɔrɔn dɔ bɛ n'i kanto ne ko e yɛrɛ nana joli de d'an ma fɔlɔ i y'a mɛn donc politique mɔgɔw sen b'a la parce que politique mɔgɔ de b'a di nka an bɛɛ nɔ don quoi comme film dɔ tun bɛ mais n'i ma wari in di dun n'i ma wari nin di yan a nɔ bɛ ye o e tɛ passé n'i ma wari in di i b'a yɔrɔ ye dɛ n'i ma wari in di a bɛ se ka kɛ dɔw a bɛɛ tɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ladiriw bɛ yen dɔw ye hɔrɔnw ye olu bɛ yen nɔ nka généralement o kɔni b'a f'i ye i y'a di i m'a di kɔni hali n'i m'a di kɔfɛ n'i nana hali n'i m'a di o bɛ se ka f'i ye n'i kɔni élu la nin bɛ yen dɛ an bɛ fɛ ka nin gɛlɛya an dɛmɛ nin gɛlɛya in na dɛ donc ne y'o layiru ta sisan ne nana élu n'i m'o kɛ ayiwa siɲɛ wɛrɛ n'i nana fɛnɛ u b'a fɔ ko n'i nana siɲɛ wɛrɛ i b'an sɔrɔ o ye juru y'i la o ye juru y'i la i y'a mɛn donc Mali démocratie yɛrɛ kɔni a kɛra échec ba ye échec an bɛɛ nɔ b'a la donc o ye kalafili yɔrɔ ta fanfɛla ye kalafili politicien b'a la citoyen b'a la bon a gestion yɛrɛ fɛnɛ filɛ nin ye o y'a ɲɛfɔ déjà pouvoir fanga exécutif n'a bɛ fɔ exécutif gouvernement n'a bɛ fɔ ko sariya bulonba n'a bɛ fɔ ko justice mais an ye mun kɔlɔsi normalement c'est la séparation des pouvoirs a bɛɛ kan ka taa bɛɛ kan k'i ka baara kɛ mɔgɔ si man bɛɛ ka fanga ka to i yɛrɛ bolo i k'i ka baara kɛ i ka hukumu kɔnɔna mais n'i ye justice ta i b'a ye kuma bɛɛ k'a fɔ ko exécutif bɛ impiété justice la ne ye avocate de olu bɛ dɔ ninnu wele kuma bɛɛ a y'a kɛ tan instruction bɛ jigin bon mun fana ye Mali démocratie sariya sɔsɔli dɔ ye o y'a sɔsɔli dɔ ye mun y'a sɔsɔ tuguni ça c'est le laxisme n'i ye Mali jateminɛ sisan c'est le laxisme bɛɛ tora i yɛrɛ bolo bɛɛ b'a dɔn ko nin bɛ ka kɛ k'a man ɲi mais foyi tɛ kɛ impunité o fana an ka démocratie tiɲɛ complètement Mali yɛrɛ effondrement bɔra laxisme de la bɛɛ b'a dɔn ko e karisa filɛ nin ye e bɛ ka ko dɔ kɛ min man ka kɛ mais hali ni juge y'a tigi minɛ sisan exécutif bɛ ordre de kuma dɔ la o bɛ bila foyi tɛ bɔ a la quoi donc o de an b'a fɔ o de ma ko impunité fana ye jamana in tiɲɛ parce que a bɛ mɔgɔ dɔw bali u ka baara la a bɛ dɔw fana fari faga u ka baara la wa ni mɔgɔ min fana ka kan ni place min ye o t'o sɔrɔ l'homme qu'il faut à la place qu'il faut là o fana kan ka kɛ démocratie socle dɔ ye mais o tɛ Mali démocratie la fo n'i bɛ karisa dɔn a bɛɛ kɛra n'i bɛ karisa dɔn ou bien somɔgɔ ye chef ba dɔ ye n'o tɛ o tɛ mɔgɔ min capacité b'a la bɛɛ b'a dɔn ko capacité b'a la o m'a bila a bila yɔrɔ f'a bɛɛ kɛra n burankɛ ye nin ye n ka mɔgɔ ye nin ye min ye waritigi ye nin ye jamana si tɛ se ka développer o kan ayiwa Adamu Diko k'a lase démocratie a yecogo kɔfɛ a gɛlɛya minnu donna a kɔnɔ ou bien minnu b'a kɔnɔ ka tɛmɛ e yɛrɛ bɛ ɲɛ bɛ gɛlɛya jumɛnw na Mali démocratie kɔnɔ mun b'a to an ka démocratie ni a ma se ka kɛ maliyɛnw sago ye fɔlɔ quand il y a kuma dɔ fɔ ça c'est très important ni an ka démocratie ta k'a lajɛ fanga min bɛ wari la an ka démocratie kɔnɔ o de y'an ka démocratie problème fɔlɔ jɔnw fana nana n'o problème ye faut k'an k'o fana fɔ o ye politique mɔgɔw ye k'a fɔ ko wari bi bi in na mɔgɔ ti voter ni wari tɛ ni wari ma di mɔgɔ min ma a ti voter jɔn nana ni wari ko ye politique mɔgɔw de nana ni wari ko ye ka na wari ko don politique la ka na wari ko don élection na voilà pourquoi élection kɛra cogo cogo min ka wari ka ca o de bɛ taa ɲɛfɛ ni wari tɛ e min kun hali ka n'i yɛrɛ sɛgɛn olu de nana ni o système ye bon o ye problème belebele an ka démocratie kɔnɔna na parce que démocratie ye population ka fanga mais ni population ka o fanga in conditionné no ni wari bi mɔgɔ min kun a tɛ kɛ population ka fanga ye tuguni i b'a ye n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi bi la n'i ye mɔgɔw interroger n'i y'a ta 100 o 100 mɔgɔ 80 o b'a f'i ɲɛna ko politique mɔgɔ classique ninnu an ka olu bila kɛrɛfɛ c'est-à-dire minnu mɛnna a ko la minnu mɛnna a kɔnɔ an k'olu bila kɛrɛfɛ n'i y'a ta 100 o 100 80 bɛ o f'i ye mais n'i taara élection na o mɔgɔ kelenw de bɛ taa second tour la munna u bɛ taa second tour la parce que wari bɛ olu de kun mɔgɔ kelen min b'a f'u ye k'an k'u bila kɛrɛfɛ u bɛ tila ka taa don o mɔgɔ kelenw kan ni wari ye mais wari bɛ nin poids sɔrɔ cogo di olu de y'a kɛ parce que an y'a fɔ an ka loi kɔnɔ k'a fɔ ko wari donyɔrɔ tɛ
anga élection kono fo ka tila ka fɛn wɛrɛw fɔ ka fara wari kan campagne kan ka kɛ cogo min k'o fɔ ni mɔgɔ min m'a kɛ ten ɲangini min kan ka ta k'o sɛgɛrɛ k'o fɔ mais o politique mɔgɔ kelenw minnu chargelen minnu bɛ o loi voter o mɔgɔ kelenw de bɛ taa violer kɛnɛ kan c'est à dire o mɔgɔ minnu b'a fɔ ko désormais mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye wari n'i ye achat de conscience kɛ e kan ka ɲangi mɔgɔ minnu bɛ o loi voter o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka taa achat de conscience kɛ donc quelque part a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min kan ka ɲangini kɛ o de bɛ ka faute kɛ donc i ye faute min kɛ e de chargelen don fɛnɛ k'e ko o faute ɲangi i yɛrɛ kan donc il y a un problème o ye kelen an ka problème filanan an ka démocratie kɔnɔ c'est que an ka démocratie ye démocratie de forme de mais en réalité an bɛ forme de dictat sugu dɔ de kɔnɔ an ka démocratie ye dictature sugu dɔ de qui ne dit pas son nom c'est comme a birifini b'a la mais a kɔnɔfɛn tɛ démocratie birifini b'a kan mais kɔnɔfɛn ye fɛn wɛrɛ dictature moderne sugu dɔ don n'i y'a ta ka lajɛ n'an ye mɔgɔ min éli ka kɛ président ye président de la république i b'a ye a ka fanga ka bon kosɛbɛ président de la république ale ye président de la magistrature suprême ye ni o ye kiiritigɛlaw ni fɛnw o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ olu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ o ye ale ye ka fara o kan n'i taara wasabulon kɔnɔ o yan'i ka bɔ président de la république la ayi n bɛ taa président de la république ka halisa ok n'i taara wasabulon kɔnɔ ale ka parti o de ye majorité ye généralement très généralement bon très généralement parti min ye majorité ye o de bɛ kɛ assemblée président ye donc déjà justice b'a bolo législative b'a bolo wa ale de o caman fana bɛ réclamer kɛ premier ministre ko la ale de fana bɛ mɔgɔ di mun bɛ kɛ ale de b'a ka premier ministre nommer donc déjà o fanga saba bɛɛ b'a bolo ka fara o kan n'i ye cour constitutionnelle ta k'a lajɛ o min chargelen don k'an ka constitution an ka sariyaba c'est à dire o de bɛ bɛɛ sanfɛ k'a lajɛ ni sariya in a bɛ ka labɔtɔ olu mun chargelen don o la olu de bɛ se k'a fɔ président de la république ye k'a ti ka sariyaba a ti k'a labato a bɛ k'a sɔsɔ n'i ye o cour constitutionnelle ta k'a lajɛ mɔgɔ 9 mun b'o kɔnɔ o mɔgɔ 9 o ye mɔgɔ minnu désigné directement ou indirectement par le président de la république parce que président de la république bɛ mɔgɔ saba di magistrature suprême bɛ mɔgɔ saba di ale de dun fɛnɛ ye o ɲɛmɔgɔ ye assemblée ɲɛmɔgɔ bɛ mɔgɔ saba di o dun il se trouve que o bɛ ale ka parti o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama donc du coup directement et indirectement o 9 personnes o bɛɛ ye ale ka mɔgɔ sugandi donc du coup a ka pouvoir ka bon kosɛbɛ donc fɛn o fɛn y'ale ja a bɛ se k'o kɛ parce que n ye min fɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ dictature hali lakanabaaw ta fanfɛla yɛrɛ est ce que armée fana o ɲɛmɔgɔya fana a tɛ se t'o ministère de la défense o de ye o ale b'o de di ale o bɛ exécutif kɔnɔ donc il est le chef suprême aussi des armées donc vous voyez donc notre président de la république devient un super homme un super président ça c'est un problème dans notre démocratie il faut que pour que démocratie in ka se ka marcher faut justice ka indépendance ka d'a ma par exemple il n'est pas normal que procureur o bɛ ministre de la justice de duguma ministre de la justice dun bɛ gouvernement de kɔnɔ a ye min fɔ hali ni procès bɛ ka a suit normalement coup de fil kelen dɔrɔn tu es obligé parce que olu de b'i nommer olu de b'i miter olu de bɛ fɛn bɛɛ kɛ donc o indépendance in tɛ justice bolo wa o indépendance tɛ an ka wasabulon fɛnɛ mɔgɔw bolo donc tant que ni o ma kɛ a bɛ ka min fɔ o ye démocratie soit hali n'a sɔrɔ a bɛ yen peut-être que u t'u to u k'a waleya n'i y'an ka kalafili ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka kalafili la organe minnu impliqué don a la i b'a ye olu organew yɛrɛ kuma dɔ la olu implication de problème ye kalafili la organe min impliqué don a organisation logistique bɛɛ la o ye ministère de l'administration territoriale ye o bɛ gouvernement kɔnɔ président de la république ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye kosɛbɛ a b'o sanfɛ donc ni président de la république ka parti bɛ élection na donc il est très normal que ministère ka baara a ka fɔ ko ce n'est pas impartial o kɔfɛ DG o min chargé don ka fichier électoral lajɛ n'i y'an ka DG ta ka lajɛ i b'a sɔrɔ an taara militaire de bila yen militaire de bɛ DG kɔnɔ c'est-à-dire administrateur ta an kɛlen don ka militaire de bila kɔnɔ n t'a dɔn système in nana cogo di si c'est une manière de les remercier ou pas mais olu de b'o kɔnɔ olu de chargé don fɛnɛ ka parti politique wari mun kan ka di u ma chaque année o di olu ma o jatew bɔ o kɔfɛ cour constitutionnelle maintenant
ministère va organiser DG be fichier labé ministère va organiser cour constitutionnel des résultats fo seni fana be seni bon seni anga tien fo seni won seni pouvoir voilà depuis mun kera 97 je crois que il seni discrédité ka seni yɛrɛ ka fanga voilà a eta do seni a jɛkulu kɔni bɛ sigi san élection o b'a baara kɛ voilà mais en tant que seni nafa seni ka valeur ajoutée ni donc d'accord il faut que ni système n'est pas fallu. C'est-à-dire, avec système les hommes sont plus forts que l'État. Ok, d'accord. Il faut qu'il y ait un système où l'État est plus fort que les hommes. C'est-à-dire, ni donna kono, charia de bé, règle de bé, il est adapté au luma. Charia mounoube nous main. Si ce n'est pas conforme à la démocratie, il est temps qu'il y ait encore nous fasse. Sinon, on va continuer tant chaque 10 ans, on va coup d'État. Ok, on va mettre la solution aux solutions là. Munu bɛ se ka an ka démocratie furakɛ yan'o cɛ Amadu Mayiga e fɛnɛ gɛlɛya minnu ye an ka démocratie la ni o kɛlen bɛ ka a kɛ sengelema ye e yɛrɛ bolo olu ye jumɛn ni jumɛn ye. Bon, n tɛna segin olu ka kuma fɔlen kan mais a bɛɛ kuma tourner na yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye wariko fanfɛla de mais a wari in yɛrɛ ne ko a bɛ bɔ min a bɛ bɔ min a bɛ bɔ jamana kɛsi kɔnɔ minnu bɛ a ɲɛmɔgɔya la olu b'a a wariw sɔrɔ k'a ta jɔn nana n'o ye acteur minnu sigila ka kuma démocratie kan ni mun nana fanga la dɔɔni o b'a lajɛ u bɛ fɛn dɔ ta ko fond de souveraineté ou u b'a di institution ɲɛmɔgɔw ma a budget est justifié économiquement ce n'est même pas bon donc n'u y'o wari ta par exemple président de la république caisse noire b'a bolo n'i ye wulila k'e t'a fɛ k'e bɛ mankan ci a la wari dɔ b'a bolo mun a t'a a contradictoire ni mɔgɔ cɛ a bɛ don a tɛgɛ mana bɛn mun a b'a ta ka d'i ma i k'i da di bon e bɛ taa n'o ye i b'i da di i mɔgɔ dɔ wulila tuguni k'a b'a ka hakɛ ɲini o kelen don la même chose o b'ale bolo cogo min na o bɛ institution caman wɛrɛw ɲɛmɔgɔ bolo ten tɔ donc jate tɛ wari minnu na jate tɛ wari minnu na bon tant que n'an ma sigi k'o wari ninnu lajɛ k'o jatew ɲini k'a dɔn hakili la a tɛ se ka bɔ nin an tɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na parce que ni wari donna ko o ko la a bɛ kɛ tiɲɛni ye élection tɛ sɔrɔ bilen k'a fɔ ko i ka capacité intellectuelle physique don ou bien ko base b'i bolo non o tɛ u bɛ fɛn dɔ di parti politique ma ko fonds public k'o di parti financement public et octroie aux partis politiques c'est pas normal l'aide publique aux partis politiques u ye mun de kɛ pour que ka se k'o aide publique bénéficier mais absolument rien donc ko yɛrɛ ko n'i ka parti créé dɔrɔn ayiwa ko e kɔni bɛ se k'a sɔrɔ est-ce que wɛrɛ de ma parti caya wa ka daminɛ 2001 na ka na se 2018 ma État ye 27 milliards de don o la 27 milliards ka daminɛ 2001 ka na se 2018 san 17 kɔnɔna la 27 milliards o de donna parti politique la pour que ka se ka démocratie alimenter mais an ɲɛ bɛ résultat jumɛn. Bon, il y a ce qui fait 20 millions. Moi, demain, si je suis content, je crée un parti politique. Mais voir dans mon prix, il y a des moments où on va voter. Nous voterons un peu, mais il y a des dollars, c'est le financement est public. Donc, en état, il n'y a ni parti avec sur la base de la conviction. Mais Adam dit que quand tu as un parti, parce qu'il y a un parti, avec mon fort en événement sur plusieurs angles. Donc, mais tu as là. Maintenant, le financement, en sait que la partie de monsieur, on n'avait pas pu qu'on a là. En bolo, il a voulu parti, mais nous serait. Mais là, il y a des gens qui ont été là, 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 mais bébé est fort, il est baraqué, mais parti politique avec il est deux qui avec deux politiques là, sans douru, sans nani, il va y avoir Mouliba avec Sobaojo, et Rebi n'a pas borné. Donc il dit les gens, on peut pas dire bon on fait, dit nous t'es franchi, a dit que jamana dit des cabo, avec Bochugodi, et ni niro, animalien to niro, mon kili, mon flamme, mon savoir les beaux dons. Donc tant qu'on est sur cette forme-là, on sait qu'on est fameux. Moi, pour me amener à ce moment où Mali la révolte populaire c'est parce que les gens ont faim. Il y a une révolte populaire, c'est de l'arachide que les gens croient là-bas. Parce que mon fait d'un tatio, wartu boulot, à d'autres barala, au bic les banques sigi, kasiga au finger de kasiga kelevuli, kasiga fonke, d'où fenêtre no mono bolu du gros matiti, ou war munta jamatola, ou va duma. Qu'on arrête de donner de l'argent gratuitement aux partis politiques, qu'on arrête de donner gratuitement l'argent aux institutions, ou voir là-bas en ta bochugado. Donc, non, c'est la forme de ce rôle-là, qu'a fera justice, c'est qu'à baraque à Ketchouala, à Kachala fait, à Messiga, Tiama, nos démocratie. Mais en démocratie, à d'amener à manière, parce que constitution mamboulou, tant wati a irana ka fo, c'est-à-dire que comme difficulté de bala, mon ni réalité au tékeli, il faut gagner fali. Donc faut malé on fait gars son ouma
k'a fɔ réellement an ka constitution ye yɛlɛmali dɔw kan ka don a la ani sigikafɔ de bɛ kɛ yɛlɛmali sira minnu bɛ taa sira minnu fɛ k'olu ɲɛfɔ k'olu don a la mais f'an ka sɔn o ma a ye président ka pouvoir fɔ mais c'est aberrant tiɲɛ de don pouvoir min bɛ président de la république kelen bolo a tɛ jamana kɔnɔ sɛdenw si bolo donc o tɛ se ka ɲɛ o il faut que ale ka pouvoir ka réduit ka se ka a bɛrɛbɛn yaasa baara bɛɛ ka se ka kɛ a kɛcogoya la parce que démocratie ye pesol de ye a bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn kan kelen kelen de mais n'i y'a bɛɛ ta k'a di mɔgɔ kelen ma c'est que tɔw tɛ fɛn sɔrɔ bilen donc a ka kan n'an taara n'o sira ye inégalité caman bɛ yen nɔ minnu bɛ bɔ a ko la madame min kuma dɔ fɔ ko il y a une inégalité au sein des structures d'emploi mais tiɲɛ don parce que munna démocratie kɔnɔ u ye fɛnw baden ta mais ils n'ont pas mis l'accent sur une vraie politique d'industrialisation an ka fɛnw baden bɛ yen nɔ a bɛ bɔ an fɛ yan nɔ matière première mais on n'a pas de an tɛ foyi transformer o pour que ka se ka valeur ajoutée créer ka se ka emploi di donc n'a tɛ yen sɔrɔ cogo fitinin bɛ n'olu bɛ mɔgɔ damadɔni bolo n'olu kelen bɛ ka fanga minɛ o tɛgɛ la donc diyagoya don ni n'olu ma surun ɲɔgɔn na i tɛ se ka fɛn kɛ o mun ye denmisɛnninw ka hɔrɔnya tiɲɛ bi u danbe tiɲɛ o bolo bi parce que o tɛ baara la o donc baara bɛ sɔrɔ minnu bolo ou bien dɔnni bɛ sɔrɔ minnu bolo n'u bɛ mɔgɔ ba kelen nin yɔrɔ ta n'u bɛ se ka dɔɔni d'u ma u bɛɛ bɛ boli ka taa olu mɔgɔw fan fɛ u b'u ka école tiɲɛ u b'u lakɔngɔ u b'u ka lakana tiɲɛ u b'u hɔrɔnya tiɲɛ u b'u danbe tiɲɛ ka tila k'u minɛ k'u don u sagona daw fɛ élection mana se u bɛ t'u wele k'u labɔ ka taga wari bɔ ka d'u ma ka taa an balakaw nɔfɛ sugu la k'u wele ka taa sotaramaw jɔ k'a kɛ k'u fa ka taa wari d'u ma faut que maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka sɔn an ka bɔ o kɔnɔna la mais mɔgɔ tɛ se ka bɔ o kɔnɔ ten parce que n'i taara kɔngɔtɔ ma k'a ka binnansɔngɔ to yen k'a sɔrɔ a ɲɛ b'a ka nin 400 na a bɛ se k'a ka binnansɔngɔ ɲɛ a ye tiɲɛ na a ma nɔgɔn a ka jɛ o 400 kɔ parce que ale b'a dɔn a dayirimɛ de b'a la wala mɔgɔ mun den man kɛnɛ k'i taara 5000 d'a ma ɲɛ ma i ka jama labɔ n ye bon ale dun ɲɛ b'a la a den man kɛnɛ wala a kɔngɔlen don a ka école ma sara foyi tɛ yen a b'a 5000 in minɛ a donni kama hali n'a fɛla tɛ il faut que an ka sɔn ka sigi ka jamana constitution falen ka jamana di minnu ma u bɛ se k'a baara démocratie forme an ka sigi an ka ɲɛfɔ association bɛ yen minnu ka baara ye démocratie ye k'a lase an ka togodaw la k'a ɲɛf'u ye a kɛcogoya ye mun ye a taagabolo ye mun ye hakili la o mɔgɔw tɛna dɛsɛ mais fo k'a falen depuis a soubassement na wa minnu ye acteurs ye u ka sɔn a ma k'a fɔ u ye erreur kɛ wa k'a kan ka falen n'u ma sɔn u sen ka bɔ a la maliyɛn tɔw ka falen u kelen tɛ maliyɛn ye. ayiwa o faamuna an bɛ tila ka segin ka na o yɔrɔ la an nana ye k'a fɔ o démocratie kelen in kɔnɔna na kabiri bɛɛjɛ fanga nana an ka kuma sera a ma ayiwa fanga senkɔrɔma cɛra a bɛ siɲɛ dama dama bɔ ayiwa labanata in yɛrɛ kɛra ayiwa o ni tɔw kɛcogo ma kɛ kelen ye sabula o nana sɔrɔ gɛlɛya dɔ tun bɛ jamana kɔnɔ ayiwa ɲɔgɔn samasamaw tun bɛ sen na min yɛrɛ ye jamanakuntigi ye ale ka fanga a laban waati a nana gɛlɛya fo ka n'a kɛ senkɔrɔma cɛli ye senkɔrɔma cɛli a taatɔ la a y'a yira k'a fɔ min ye wasabulon ye a y'o mɔgɔw labila ayiwa min fana ye a ka gouvernement ye a y'o mɔgɔw labila ye ayiwa maître kadija sangare kulibali e yɛrɛ ye sariya dɔnna ye yanni an ka se a ka fanga laban yɔrɔ kumaw ma waleya minnu nana ni fanga yɛrɛ senkɔrɔma cɛli ye ani wulikajɔ laban minnu kɛra ayiwa bulonba in ci cogo e y'o ye cogoya jumɛn na i yɛrɛ fana tun ye wasaden ye bulonba kɔnɔ ka fara o kan e fɛla ye mun ye o yɔrɔ la. wa bulonba in ci cogo la wa bon tiɲɛ yɛrɛ la ni ko n ka tiɲɛ f'i ye franchement ne yɛrɛ tun ye wasaden ye an ma tɛmɛ kalo 3 yɛrɛ kan wasabulon in cira cogo min na ta sisan ni n ko a ma digina n ye nkalon tigɛ ni n ko a ma digina n ye nkalon tigɛ injustice a bɛ fɔ cogo di bamanankan na ça a été très très injuste hali ni sariya de y'a fɔ hali ni président ka prérogative don a ma kɛ a wagati fana na parce que président y'a kɛ wagati min na a b'a fɔ cogo min na ko da jolima tɛ tiɲɛ kuma fɔ tiɲɛ ne yɛrɛ la ni ye ne ɲininka k'a fɔ ko président ye a nin fɔ a yɛrɛ ma mɔgɔ si tɛ da o la k'a fɔ k'a yɛrɛ fɛla don k'a fɔ k'a fɛla don mɔgɔ si tɛ da o la parce que bi ma to n'a fɔra ye o n'a fɛla kun don a kun b'a kɛ o nka marifa da jɔlen b'i la marifa da jɔlen bɛ mɔgɔ wɛrɛw la donc a kɛra ten de ne kɔni fɛ a kɛra ten bon o y'a sɔrɔ min y'a kɛ ten fɛnɛ nin bɛɛ ye démocratie respect baliyaw de ye o tilenya baliyaw de don parce que mun nana n'a ye mun yɛrɛ nana ni problème ye problème wɛrɛw tun bɛ yen nɔ dɛ mais a bɛ fɔ ko goutte d'eau qui a fait déborder le vase min tɔntɔnna dɔɔni tɔntɔnni fɔ tɔnniko laban in nana tɔ bɛɛ fɛ sɔsɔli minnu kɛra élection na cour constitutionnelle wasaden kalafili minnu kɛra ni dɔw ko olu de passera dɔw ko dɔw passera dɔw ko ma passé o kuma de cayara kuma ma se ka gérer
oh mais e bolo kan ka se ka gérer cogo di e yɛrɛ bolo parce que e kɔni tun bɛ yɔrɔ min na mankan ma wuli o la ne ka circonscription kɔni na an ma contester donc ne nana n'an nana dɔrɔn ko a cira tiɲɛ tiɲɛna a bɛ digi an na kɔni a bɛ digi an na a bɛ digi an ka mɔgɔw la mɔgɔ minnu ye kala fili aw ye mɔgɔ minnu ye kala fili an ye tiɲɛ tiɲɛna a bɛ digi o la président a kɛcogo fɛnɛ parce que tiɲɛ tiɲɛ la président tun t'a yɛrɛ bolo dɛ a tun t'a yɛrɛ bolo donc a kɔni digira ne na tiɲɛna ayiwa mais o y'a sɔrɔ problème bɛ yen problème minnu ma réglé problème minnu ma réglé bɛɛ b'o kalama Mali bɛɛ b'o problème kalama ne t'a tiɲɛna nkalon dɔn mais problème kɔni tun bɛ yen ayiwa Adam Dicko wasabulon mɔgɔw labilali jamanakuntigi fɛ ayiwa e yɛrɛ y'o ye cogo jumɛn na yan'an ka na ayiwa mankan minnu kun wulila fo kana se wagati labanw ma bon ni y'o ye cogo min na au fait c'est comme si tubabu b'a fɔ cogo min na corriger une faute par une injustice c'est-à-dire faute dɔ kɛra n'o ye mɔgɔ dɔw latɛmɛna parce que u tun man kan tɛ ka tɛmɛ ka sɔrɔ u ma gagner mais mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu gagnera tiɲɛ yɛrɛ la minnu gagnera dɔw bɛ yen minnu tɛmɛna depuis premier tour donc on a voulu corriger une faute mais par une injustice parce que sisan nɔ minnu gagnera minnu ma gagner u bɛɛ gosira bɛlɛ kelen na et pourtant dɔw bɛ yen minnu gagnera tiɲɛ yɛrɛ kan maintenant mun ye dissolution assemblée dissolution ye coup d'état de nana n'a ye il faut avoir le courage de dire appeler les choses par leur nom min kɛra coup d'état de kɛra donc coup d'état kɛli la on a obligé le président, on a forcé le président. Ce qui est sûr, on a pris le pouvoir par d'autres moyens que ce qui est dit dans notre constitution. Donc le président a été forcé ou n'a pas eu le choix, parce que dans son discours lui-même il le dit. Donc le président ne pouvait pas démissionner comme ça, parce que s'il démissionnait comme ça, le pouvoir revenait. Et pourtant l'Assemblée était contestée. Donc du coup, il était très normal de dire au président, avant de démissionner, en partant, d'aller avec l'Assemblée et son gouvernement. Et c'est ce qui a été fait. Le président est parti avec l'Assemblée et le gouvernement. Donc ça nous a plongé dans un vide constitutionnel, parce que ce qui est là, il faut reconnaître que la constitution de 92 est suspendue. Même si on ne veut pas le dire. Déjà qu'il y a un acte fondamental. Pour le moment, il ne peut pas avoir deux actes fondamentaux dans un même État. Voilà, donc, ni qui a coup d'état. Donc, wasablo moro labla la. Ka gouvernement labla. Les gens en retard. Maintenant, en cas de signaler, erreur munu kera, wasablo nunu ka élection konnana pour que erreur kanake. Mais munu fene labla la ta pasro ou kan gaina tienka. Aka donc a foko binkeruka parce que am se ka fo uma mi uma bo. Taruka élection ke jelian konnana ou gaina. Donc il y a namara ke ni beye pouvoir mi be cour constitutionnel bulu. Parce que ni attaque normalement cour constitutionnel mangate ka résultat faux. Parce que et be résultat faux ni problème bala ko problème faut ite na si efa o tisera ke cour constitutionnel ta kanga ke ka problème ou de résolu. O be remonter ni bolu ta kanga ke contentieux électoral ka critique mon yonche ka aba maintenant résultat kanga fo yoro mais ni olu de charger le olu be se ka décider olu de ba critiquer olu de ba jabi difana ko chama ka voix annulée ka dollar teme ka soro ma teme donc o be fanga be cour constitutionnel o ta ke o kun fait o ta ke ko parce que manasa do aba ke parce que pouvoir fanga mba bolo oui fanga mi ba bolo o ba permettre ka ke wa fenti bo ala fanga mi ba bolo ba permettre ka ke wa fenti bo ala donc o be de ka ngana anye ka ere questionner ali bianga ni institution no fanga ka abi se ka ke chugo di pour que anga élection me se ga refléter parce que ni président de la république il ka élection takala 2018 il a élu 2020 population ka wili ko ay kuti fait sans flamme donc on va ira ka fo illégitimité jama munun go ko bi fait o légitimité o de be remis en cause nyanga système yere takala siga de be do la mo mu kanga voter o mo million shigi mais mo mu bi voter atite mo million flaka atite me mo million fla ni e Bamako ere ta kala je Bamako mi ni problème tiara ni mo chama wulila ka marché
surtout député yɛrɛ ka ko la n'i ye Bamako yɛrɛ ta k'a lajɛ élection tour 2 la premier tour ni deuxième tour Bamako taux yɛlɛnen sera 12% de ma 12% élection législative in na 12%. Donc pour montrer que mɔgɔ caman yɛrɛ tun bɛ sira la ka contester mais olu ma voté caman yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ ka wasabulon k'a fɔ ko namara kɛra mais en réalité olu yɛrɛ ma voté donc du coup o bɛɛ ye problème ye quoi o bɛɛ ye problème ye an ka système kɔnɔ f'an ka dɔn k'a fɔ n'an b'a fɛ ka falen a kan ka falen à tous les niveaux mais malien den kelen fɛnɛ bɛɛ kan ka falen o faamuna ayiwa Amadu Mayiga ka kɛɲɛ ni wasabulon mɔgɔw labilali ye jamanakuntigi taatɔ aw ye o ye cogo di Sentinelle du Mali mɔgɔw? Non, c'est bien, c'est une bonne chose. Mais seulement mouvement tɔɔrɔ dɔɔni o de candidat indépendant dɔw b'a la minnu vraiment u b'u ka wariw bɔ yɛrɛ ye u tɛ parti politique la parti politique financement bɛ d'u ma san 10 kɔ o de wari dɔ bɔra ta man k'u tɔɔrɔ pour le Mali je pense que o tɛ tɔɔrɔ kun ye quoi candidat indépendant vraiment a bɛ se k'olu de tɔɔrɔ parce que olu y'u ɲɛ tugu ka taa mais u bɛɛ tun b'a dɔn ko gɛrɛntɛ bɛ nin ko in na CEDEAO ye émissaire bila ka na maliyɛnw sigi ka kuma yaasa u ka se ka bɛn a la u ni ɲɔgɔn cɛ mais u ma se ka kariya k'a fɔ nin problème de don aw k'aw sen bɔ a la ou bien an ka nin solution ɲini olu yɛrɛ ma se ka solution sɔrɔ donc ni solution globale sɔrɔla a bɛɛ la pour le Mali vraiment an b'an ka mɔgɔ si tɔɔrɔ minnu kɔni ka nafolo tara an bɛ Ala deli Ala ka nafolo segin u ma mun ka ca ni nin fɛnɛ ye quoi Mali ko la an man ka to voilà ani Ala ka kun fɛ maintenant ka sigi kuma la dɔɔni n'i y'a ye mɔgɔ an bɛ sigi an bɛ fɛn caman fɔ bi au jour où nous sommes an bɛ yɔrɔ min na bi c'est parce que sɔrɔsiw nana dɛ sinon mɔgɔ 23 sara o mɔgɔ caman banana caman bɛ ka minɛ ka datugu cogo la faamuyali tun tɛ ka sɔrɔ mun na an ka mɔgɔw tun bɛ M5 na mais j'ai vraiment décidé je le répète de me retirer en toute indépendance c'est-à-dire de toutes les activités c'est-à-dire du M5 mais tun b'a la kuma min na yanni événement ka kɛ démission ka kɛ on avait décidé de faire une semaine vraiment intensive ka wuli ka ko caman kɛ o mais o an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye o M5 ka nin wulili an tun bɛ taa ni président cogo di taacogo foyi tun t'an bolo soit président bɛ M5 leaderw minɛ a b'u datugu soit la répression allait continuer jusqu'à ce que mɔgɔ caman ka sa parce que mɔgɔw sara o a fɔra ko ka enquête indépendante dayɛlɛ CEDEAO ka émission nana o enquête ma dayɛlɛ ko fɛn bɔra la o a jɔn ye mɔgɔ bila ka taa fɛ karisa de don o minɛli ka gɛlɛya ce n'est pas difficile mais a ye ministre 6 nommé o a ye cour remembré o mais k'a fɔ dɔrɔn jɔn de ye nin ordre di ninnu ka taa a filɛ yan ni ne don o tigi ma il y avait une mauvaise volonté ka kɛ o n'a kun continuera ten répression de tun bɛ continuer tuguni san b'a sɔrɔ bi président Ibrahim Boubacar bɛ fanga la an tun bɛ ka stratégie wɛrɛ ɲini walama an bolila mais ka na kuma la ne ti événement kɛra bɛɛ n'i ka appréciation don mais pour moi président démissionnaire de o marifa ma jɔ a la o non pas du tout événement bɛ daminɛ tuma min na sɔgɔma a daminɛna Kati mankan daminɛna place d'armes na marifa ci kɛra Katikaw ye ɲɔgɔn ka fɛngɛw daminɛ u ma girin ka jigin Bamako c'est vrai que enlèvement dɔw kɛra ka ministres ni fɛn dɔw minɛ qu'est-ce qui s'est passé moi j'ai été la toute première personne au Mali ka taa n jɔ monument na k'a fɔ maliyɛnw ye u ka bɔ an ka na monument de l'indépendance la an ka wuli an ka na an bɛ ka mun laɲini k'a fɔ an bɛ fɛ président Ibrahim Boubacar ka octobre kalo tile 18 wa ou bien le 5 juin non le mardi 18 août o don e de fɔlɔ taara tout premier malien à me dresser au monument de l'indépendance k'a fɔ c'est pas que m'a fɔ ko fierté ou bien ko cɛya kuma don non j'ai appelé des jeunes du M5 a ye na an ka taa monument na an ka kɛ personne n'est venu mais ɲani mɔgɔw ka taa n yɛrɛ fɔlɔ taara a vidéo bɛ yen nɔ on ne peut pas rétorquer l'histoire quoi donc k'a fɔ mɔgɔw nana les gens ont fêté et tout il y a une colonne de véhicules qui est mɔgɔw taara fo président ka da la o y'a sɔrɔ démission yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ yɛrɛ o y'a sɔrɔ démission ma kɛ mɔgɔw taara fo président ka da la donc u taalen président ka da la k'a fɔ ko f'u ka don maintenant Katikaw jiginna u nana président nɔfɛ a n'a ka premier ministre u y'a ta u y'a kɛ mobili kɔnɔ o y'a sɔrɔ u ye tɔw sécuriser u taara n'a ye Kati u taara n'a ye Kati ɲani bi tun ka se parce que n'i y'a mɛn Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga a bɛ digi mɔgɔ la a bɛ digi mɔgɔ fɔlɔ mun na o ye sɔrɔsiw de ye il y a eu combien plus de 15 000 Adam bɛ se k'o chiffre di mais plus de 15 000 victimes civiles et militaires donc k'olu bɛɛ bɔ a la sɔrɔsi kelen mana sa kɛlɛyɔrɔ la a muso ye fili a batɔ ye a denw ye falatɔw ye a somɔgɔw olu bɛ kɛ dentan ye i b'a sɔrɔ ni denkɛ kelen don n'ale jɔlen bɛ n'a fa n'a ba bɛɛ ka fɛngɛ ye a bɛ olu bɛɛ ka sɔrɔdaw n'u ka fɛnw dɔgɔya a bɛ na ni déséquilibre total dɔ de au niveau de la société o mɔgɔ joli sara 10 ani kɔ hakili la ni n ka jatew ka ɲi ni fili t'a la mais ni o bɛɛ kɛra o olu de ɲɛ b'a la
M5 bɛ bɔ yan fɛ président bɛ bɔ yan fɛ solution tɛ k'a la dɔw bɛ avion ta ka bɔ jamana kɔ kan dɔw bɛ na silamɛ diinɛ mɔgɔw bɛ chrétien CEDEAO mɔgɔw bɛn dɛsɛra ka k'a la famille fondatrice gauche famille fondatrice droite malien yɛrɛ dɛsɛra ka bɛn donc u yɛrɛ y'a lajɛ peut-être président yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛn dɔw bɛ yen a tɛ mun kalama la olu tɛ se ka gɛrɛ a la wa je le dis je le répète an y'u dɛmɛ ka document dɔw ɲini ka d'u ma pas en tant que M5 mais en tant que peut-être rapprochement bɛ sɔrɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛn dɔw d'u ma mun bɛ président yɛrɛ ka gouvernance kan u yɛrɛ minnu améliorer un bon document qu'ils ont pris u taalen ni président ye u y'a ta u y'a yira a la karisa nin de don nin de don ale cɛ ka foro u tɛ fɛ k'a don mɔgɔ tɔgɔ fɔ la u y'a information n'a fɛnw bɛɛ ta k'a yira a la o. Ok, Amadou Maïga, waati non, il y a pas de kuma la sisan donc u y'a yira a la quand il a vu il a compris que vraiment ale yɛrɛ bɛ jamana kunna mais a tɛ jamana kunna parce que ala t'a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔn il savait pas que nin bɛɛ bɛ yen il a accepté de partir. C'est pourquoi il dit qu'il n'avait pas le choix. Mais au cours de il a été obligé. N'a obligé là. Président est mort, mais il a faux. Il a été obligé. Mais binebolo kuma banao. Malé on a sidro anga be, anga sura sou de anga. D'accord. O famuna Amadou Maïga, ambe sengana komi jamana kuntigi tara. Maître Kadija Sangare Coulibaly. Wati min kanga kesi sa o de chamanche fanga yi. Ebo ye cogoya jumɛn e bolo an ka camancɛ fanga in kan ka kɛ cogo jumɛn na a kan ka gérer cogo jumɛn na a kan ka labɛn cogo di Boire coup d'état de kɛra Mali la an kana siran kuma ɲɛ dɛ an bɛ se ka maa mun k'a fɔ sinon coup d'état de kɛra mɔgɔ si tɛ da la Mali kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ ko i bɛ ka démissionner na de coup d'état de kɛra n'a tun bɛ fɛ ka démissionner depuis que u b'a fɛ ka démissionner a tun kan ka démissionner n'i taara ka taa kati ka taa ka taa kati ka taa i bila sous pression coup d'état de kɛra o kɔni ça ne passe pas coup d'état de kɛra ça c'est clair chez Maïga c'est un coup d'état rien à faire qu'on a embelli comme en 2012 ATT fait attention la pourquoi il est démissionnaire mais débat de coup d'état de kɛra c'est la même chose non Maïga c'est la même chose non c'est un coup d'état ça attendez kuma bɛ tila ka di ma Maïga c'est un coup d'état awɔ an bɛ transition gestion de kan sisan transition et gestion ne fait ça transition kɛra civil de kan ka transition président o ye ne ka vie de o ye ka hakilila ye ne ka hakilila ye Mali ka hɛrɛ b'o o de la transition un président civil peut-être à la rigueur un vice-président militaire peut-être et un premier ministre civil o ye ne ka hakilila ye et puis transition a man ka tɛmɛ 18 mois kan san 1 ni kalo 6 o de ye ne ka hakilila ye o ye ka hakilila ye ayiwa basi t'a la Adam Diko e bolo transition in kan ka gérer cogoya jumɛn na transition in kan ka gérer cogo min o de ye maliyɛnw yɛrɛ ka bɛn parce que o y'a yira k'a fɔ o bɛna ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ concertation mun kan ka kɛ c'est 6 concertation in bɛna kuma mun ye transition durée a feuille de route a marabagaw mɔgɔ minnu kan ka baara kɛ agenda ni a organe de gestion donc ça c'est déjà un bon début maintenant ne anw bɛ baara kɛ jɛkulu min na an ka baara ɲɛsinnen don faso de ɲumanya bɛɛjɛ fanga sinsinni surtout bɛɛjɛ fanga sinsinni an ni maliyɛnw y'a fɔ ko démocratie kɔnɔ fanga ye civiliw ta ye surasiw bɛ fanga garder c'est-à-dire marifa bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ fanga garder k'a kɔlɔsi quoi o tɛ fanga tigi ye fanga tigi ye civiliw de donc le pouvoir doit revenir aux civils le pouvoir doit revenir au civil. Gafe bɛ min fɔ quoi. Gafe bɛ min fɔ. Fɛn kelen bɛ yen fana an kan k'o faamu en tant que c'est que an ka jamana an bɛ crise caman de kɔnɔ. En 2012 an ye coup d'état kɛ parce que an ko ko problème tun ye président min tun bɛ yen. O de banna ka armement san, o de banna ka ordre di, o de banna ka nin kɛ, o de banna ka nin kɛ, o de nana ni problème ye. An ye coup d'état kɛ. Et on pensait que le départ du président ATT o tun bɛna kɛ an ka problème bɛɛ banni. On a vu que ATT est parti, les problèmes ont demeuré. On a fait une transition. Lors de la transition, les mêmes Maliens se sont levés quand ta présente pour faux palais parce que le problème est résolu. Donc le problème est au présent. On a fait les élections. On a fait de Ibeka l'homme providentiel. Min kɔni bɛna dɔrɔn ale b'a bɛɛ ɲɛnabɔ a ɲɔgɔn tɛ yen n'ale tɛ mɔgɔ tɛ yen n'ale tɛ mɔgɔ si tɛ yen on a fait de lui l'homme providentiel il est venu on a vu que les problèmes ont persisté jusqu'en 2018 encore on est parti aux élections on a dit bon mieux vaut lui que celui-là on est parti encore
Après, on a dit non, le problème, ce n'est pas Ibeka, le problème, c'est Boubé. C'est son premier ministre. Tout le problème, c'est Boubé. Si Boubé part, tous les problèmes vont partir. On a manifesté, on a cherché Boubé. Les problèmes ont demeuré. On a dit non, le problème, ce n'est plus Boubé, le problème, c'est Boubou. Non, le problème, ce n'est plus Boubou, le problème, c'est Ibeka lui-même. Donc, pour dire que tant que nous allons penser que notre problème, c'est les hommes, le problème, ce n'est pas les hommes. Le problème, c'est le système qui est là. C'est le système qu'on doit changer. Tant que notre système changé, en 2012, là, en 2020, là, nous allons faire une transition. Tout le Mali va dire que nous n'avons pas de solution. Ce que j'aime dire très souvent aux gens, nous ni allemand mi benye fait. Nous obé papier mi kala. Ni erreur be papier là. Ami allemand fallait chien tant que n'a pas papier erreur corrigé. Allemand yo allemand manana obé o erreur kelenke. Donc erreur ti allemand donné erreur y papier mi fait benye fait. Gafé mon bambo. Gafé mi benye fait. Donc il est important que nous transition. Mali on kaso. Mounya anga constitution aka réviser. Fait Mumba qui ne sont pas conformes à notre réalité socio-économique et culturelle, nous qu'a fallu. Institution nous qui fonctionner, nous qu'a fallu. Institution dans la constitution, il faut les institutions de la République. Mais en réalité, ce ne doit pas être des institutions de la République. Ça doit être des organes consultatifs. Sur les 9 institutions, ça ne doit même pas être des institutions de la République, c'est un organe consultatif. Donc, nous, c'est-à-dire, on a jamana chargé ka giri jamana ma. Donc, on a son koulou ladje. On a accord mon signé, accord d'Alger. Beba donc a fait une mise en œuvre problème bas d'offre parce que à dispositif d'obéno, fa ka do constitution kono. Tant que n'a constitution kono, ça va être difficile qu'un accord mise en œuvre. Et pourtant, on a engagé bien benyana. En cas de dispositif nous do en constitution en cas de décentralisation poussée kata vers ça ni Mali ta kala djebi mi se ka fo Mali problème be Bamako de Mali problème be Bamako. Bamako est trop puissant par rapport aux autres régions. Nous le hakila minta ni Bamako hakila minta fem bébé ali yorobe yorola ni tara ali gatika carte ni na no fa be finira ku fikata Bamako ni mo bi ga casier judiciaire là a ta fo ni yoroina ni mo bi fa fait donc du coup au descend en kanga son kata décentralisation poussée na en kanga son kanga système électoral en kanga son ko ladje na sera ka oluke ni transition kono na oluke ni transition kono la élection mi mina bonna antike antatike ka ta mo nyini na antabeke ka solution ni aywa o famuna OK maintenant transition kanga ko maintenant l'autre chose c'est que transition ko kana ka problème be résolu il faut que aussi anga bo ou erreur ko parce que on pense que ni problème be am coup d'état la transition de problème be amma c'est ka problème nous régler en 30 ans anti so ko régler transition kono o tisaka ke transition ere nazarakandu bamananga na droka lateme fa frontière o de do fa voilà lateme ka bodola kana dola donc du coup o tisaka ke ko amma c'est ka politicien o ma c'est ka nous gérer 30 ans o do kana ko ko gérer kalo dama aywa afamuna Amadou Maïga e bulu transition in kanga gérer tuga jumena akanga barake tugo mo jumon kanga bla transition in barala chamanche fangay ka a barake. Moi je veux une transition civilo-militaire. Jamana kono diu civilo ani finjikila ka waji ka transition ke mais anyimo ga di sura suma politique mo mo mbe ku bla krefe conseil de sagiro kata ku bla société civile kata transition ngaduma en toute indépendance avec les militaires pas dire transition en bara jeliala ko sega fanga segi politique mo ma ko fait Adam comment on fait par rapport aux assises du 5 et 6 en réalité à comment mettre les gamba la clé à mabo CNSP yoroko Oluga communiqué fake news de do. Maintenant je les ai rencontrés hier si j'ai même reçu mon invitation. Oui, ne refene pour un churo, j'ai demandé donc comment non Oluga fait un folle interne 5 et 6 à ma boule. OK, d'accord. Voilà. Absolument. Ametlaga na kumaka. Et mouye et kafoko président Bora. Jomunda Bora. C'est vrai, à Bora parce que CDAO na ni mécanisme de ka imposer malien ka malien sonama. Jomunda ka fanga clé kunye ça kun flari.
kunkolo bɛ sɔrɔdasiw bolo kunkolo bɛ civiliw bolo donc ni ɲɔgɔn faamuya ma k'a la diyagoya don bugɔli bɛ k'a la o donc il faut que an k'o de éviter i bɛ k'a tatɔ la baara kɛla ka ɲɛ institution dissoudra assemblée tɛ yen gouvernement tɛ yen ko tora sɔrɔdasiw bolo ko tora sɔrɔdasiw bolo an ka sɔn ɲɛmɔgɔya ka d'u ma ka di civiliw ma civiliw ka ɲɛmɔgɔya ka di sɔrɔdasiw ma civiliw k'u assister civil ka ɲɛmɔgɔya mun filɛ nin ye n'i ye mɔgɔ kelen ɲininka sisan k'a ka mɔgɔ kelen fɔ a tɛ se ka mɔgɔ kelen fɔ i bɛ maliyɛnw bila su in na sisan ko u ka kuma su in na k'u ka civil kelen bɔ kun bɛ se ka kɛ transition président ni ala cɛ dugu bɛ jɛ n'u ka sɔrɔ u ma bɛn a la kelen i b'a di sɔrɔdasiw ma sisan k'u ka bɛn a la dugu bɛ jɛ u bɛ bɛn a la on voit déjà des têtes immergées minnu bɛ ka commencer déjà ka vidéo kɛ k'a fɔ dɔ ye k'olu bɛna diyagoya kan ka transition ye kunkolo d'a ma parce que a ye civil ye bon n'an donna o démarche kɔnɔ dɔrɔn a bɛ na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ il faut que an ka bɔ kɔnɔ o ye parti mɔgɔw parti politique de dɛ minnu ka mɔgɔw ko k'u bɛna dɔ diyagoya a ka transition ɲɛmɔgɔya minɛ bon n'o nana dɔrɔn tiɲɛni bɛ kɛ maintenant mun ye accord ko yɔrɔ ye je pense que honnêtement constitution kan ka falen mais c'est pour que k'a ka démocratie sinsin institution ni fɛn dɔ bɛ jamana kɔnɔ k'olu bɔ a la ka fanga dɔ bɔ président bolo ka kow lakile mais accord yɔrɔ min b'a kɔnɔ accord bɛ réviser ka accord fɛn dɔw fana lajɛ k'olu revoir yanni k'a kɛ ka bɛn constitution ma quoi accord tɛ se ka ta à l'état à la forme actuelle k'a dilanna cogo min na k'a ta dɔrɔn mais ka yɔrɔ dɔw lajɛ a bɛ falen maintenant an ka faamuyali transition ka di sɔrɔdasiw ma gouvernement ka sigi civil ou militaire a kana caya u bɛɛ ka y'a kɔnɔ u k'u ka baara kɛ parti politique mɔgɔw ɲɛmɔgɔ dɔw ka ta ka conseil de sage créer k'u bila yen le conseil national c'est-à-dire de transition k'u dɔw fɛnɛ ta k'u bila yen maintenant comme cɛkɔrɔbaw caman bɛ yen maakɔrɔw don expérience b'u la maintenant ils vont jouer un rôle c'est-à-dire de veille et puis c'est-à-dire d'organisation où ils vont donner des feuilles de route des directives minnu denmisɛnnin minnu bɛ k'a kɔnɔ u b'a lajɛ u bɛ baara kɛ bi bi in na n'i ye Mali lajɛ croissance démographique yɛrɛ lajɛ denmisɛnninw ka ca o denmisɛnnin dɔw bɛ parti politique dɔw nɔfɛ san 40 ni kɔ halisa u ko ko denmisɛnninw don ko expérience t'u la économiste dɔ bɛ yen nɔ Lucas il parle d'une théorie du learning by doing c'est anglais c'est-à-dire l'apprentissage dans la pratique n'i b'a kɔnɔ i b'a faamu Mali sera yɔrɔ ye bi sa an k'a fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye c'est pas une question c'est-à-dire d'âge c'est une question de capacité intellectuelle physique et morale mais a sera don ye bi dɔw bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ vraiment u y'u tile fɛnɛ kɛ u k'u bila un peu en retrait ka conseils prodiguer denmisɛnninw ye yaasa denmisɛnninw bɛ se ka fɛn minnu bɛ yen nɔ ka se ka jamana labaara jɔn bɛ se ka nin bi k'a fɔ k'a tɛ se ka jamana labaara mais i bɛ taa d'u ma u b'a fɔ ko non ko expérience t'a la mais a bɛ se ka mun kɛ jamana ko la olu tɛ se k'o kɛ o a wulikajɔ fanga b'a la a courage b'a la wa a dɔnniya b'a la mais n'i k'i b'a bɛɛ ta k'a bila expérience kunda bon an tɛ bɔ o kɔnɔ quoi or an dun bɛ ka multiplier au fur et à mesure an tɛ se k'an ka croissance démographique contrôler mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ o aspect kɔnɔ kɛ donc vraiment maliyɛnw ka na an ka hakili kɛ kelen ye fanga in ka kɛlɛ bɔ a la an ka ɲɛmɔgɔya di sɔrɔdasiw ma an k'u jugurɔma dundun yaasa kow bɛ se ka teliya cogoya min na papiyew falenni kow bɛ se ka ɲɛɲini cogoya min na ka se ka kɛ wa an bɛɛ bɛ ka kule ko justice baara ka d'an ye il faut qu'on mette un homme intègre où le pouvoir politique n'aura aucune influence, aucune pression sur ce dernier pour que a ka se ka a ka baaraw kɛ yaasa fɛn fɛn nɔ bɛ ngurugu ni tiɲɛni ko la a ka se k'o minɛ n bɛna bɔ kuma la yɔrɔ min na an ka cɛkɔrɔba caman bɛ yen u b'a fɔ ko non ko mɔgɔw taar'u ka so ka t'u contrôler u ma wari suɲɛta o kɔ mais u bɛ se wari suɲɛcogo ɲuman na de ils savent comment voler parce que u bɛ papiyew dilan mun na u ka suɲɛni u b'a légaliser juridiquement k'a sɔrɔ suɲɛni dun a man kan mɔgɔ kelen k'o wari sɔrɔ mais papiye kɔnɔ a ka kan i bɛ se k'a kɛ mais nous on est au courant de tout ça an bɛ se k'a falen o n'u b'a kɔnɔ a tɛ falen o donc il est temps que vraiment an ka bɔ o kɔnɔ an ka guerre de personne bila an ka jamana in lajɛ quoi. ayiwa o faamuna Mayiga seconde dama dama an bɛna kuma labanw di Adam maître Kadija Sangare Coulibaly maintenant seconde dama dama pour que an ka masala kuncɛ min b'i fɛ ka lase jamanadenw ma walasa an bɛ se ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na bɛɛ bɛ min nɔfɛ o bɛ se ka sabati cogo min na. Ala ka jamana basigi Ala ka Mali basigi Ala ka malidenw kan bɛn nka ne bɛ min fɔ malidenw ɲɛna tiɲɛ dɔrɔn Mali ye jamana min ye ne ye Mali jateminɛ ka daminɛ indépendance la fɔ sisan tiɲɛ dɔrɔn de bɛ laban Mali la yan n'i ma tilen dɔrɔn i bɛ malo malo n'a y'a kɔlɔsi ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ n'i ka ɲɛmɔgɔya kɛ ni nkalon ni nanbara ni karatu ye walayi i bɛ malo ne kɔni y'o jateminɛ ne ko Mali ye jamana min ye jamana gansan tɛ o yɔrɔ kosɔn ne bɛ fɛ maliyɛnw ka o yɔrɔ lajɛ an ka kɛ laadiri ye an bɛɛ ka kɛ laadiri ye an ka tiɲɛ de fɔ tiɲɛ de bɛ laban Mali kɔnɔ yan tiɲɛ de bɛ laban an ka da ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn fɛ hasidiya de ka ca Mali kɔnɔ ani juguya fɛn dɔ bɛ yen hali ni e n'a ka kan hasidiya dɔrɔn fɛ
dɔ b'a fɔ ko ayi y'a faamu an k'o dabila an ka asidiya dabila an ka ɲɛngoya dabila an ka nkalon dabila an ka tiɲɛ de fɔ an ka namara dabila an ka malidenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ne kɔni fɛ Mali la o de bɛ se ka laban laadiriya de bɛ se ka laban tiɲɛ de bɛ laban parce que tiɲɛ na an sera wagati ma sa a bɛ fɔ cogo di an ka il faut tirer les leçons an ka voilà ko mun kɛra an ka waju k'a daminɛ 1960 ma ka n'a se bi ma an ka leçon tirer ça quoi an ka leçon tirer wagati dɔw kɛra Mali kɔnɔ i b'a fɔ ko Mali ko bɛ ban 2012 jɔn de tun b'a dɔn ko nord ni fɛn tun bɛ u taara ka taa hali an ka waliyuw ka u ka kaburuw ci jɔn de tun b'a dɔn ko o ko bɛ ban bi donc Mali ye jamana ye Mali tɛ jamana gansan ye malidenw kan k'o jateminɛ u kan k'o dɔn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma solidarité ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ quoi an ka solidarité maliyɛn de tɛ solidaire ye quoi solidarité y a pas de solidarité au Mali an ka wariko in to yen an ka baara kɛ tiɲɛ kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka baara kɛ tiɲɛ kan an ka da ɲɔgɔn na a kɛra civil ye o a kɛra militaire ye o an ka da ɲɔgɔn na mɔgɔ min bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la an ka t'o bolo ayiwa o faamuna Adam seconde dama dama ne tun bɛna min fɔ o de ye transition in na aspect dɔ bɛ yen mun ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye politique mɔgɔw ta fanfɛla ye a y'a fɔ transition kan ka kɛ civil ni militaire même si ne ma sɔn ale ta ma ka fɔ ko militaire ka k'a ɲɛmɔgɔ ye kɔni an b'a fɔ civil ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye mais militaire ka don a kɔnɔ kosɛbɛ mais min ye politique mɔgɔw ye a ka kan politique mɔgɔw ka yeli ka dɔgɔya transition in kɔnɔna na parce que n'o y'a sɔrɔ u ye candidat an bɛ se k'a fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ don transition kɔnɔ e ti kɛ candidat ye a bɛ se ka kɛ a tigi ti candidat ye mais a ka parti ye candidat ye donc il faut pas que o tigi kana profiter ale ka présence la transition kɔnɔna na ka force dɔ a yɛrɛ ka parti ma ka force dɔ di a ka parti ma pour les prochaines élections donc a ka kan o impartialité in transition ka o incarner pour que élection minnu bɛ na o kɔfɛ o élection ninnu bɛ se ka légitimité sɔrɔ a ka kan fɛnɛ impartialité in ka kɛ transition na pour que réforme minnu bɛ ka kɛ parce que n'i ye réforme caman problème ye c'est que mɔgɔ dɔw b'a minnu bɛ ka réforme conduit a caman bɛ fɛn don a kɔnɔ fɛn min b'u yɛrɛ favoriser donc o b'a to fanga sinamatɔn mɔgɔ caman tɛ sɔn réforme ma n'a conduira ni politique mɔgɔw ye parce que a caman u b'a kɛ pour que k'u yɛrɛ favoriser quelque part donc a ka kan pour que o légitimité ka se ka ye réforme na pour que maliyɛnw ka se ka sɔn a ma a ka kan transition ka kɛ impartiale a kana kɛ transition politisée donc ça c'est quelque chose qui est vraiment important l'autre chose c'est l'aspect juvénile de la chose a y'a fɔ n'i y'an ka Mali population ta k'a lajɛ 100 o 100 mɔgɔ 75 o si ma se san 35 ma donc a ka kan o poids démographique in o ka impliquer fɛnw na bi na Mali problème tɛ espérance ko ye Mali problème tɛ kalan ko ye n'an kumana a bɛ fɔ ko jeunes a ye t'aw yɛrɛ former a ye taa kalan kɛ a ye taa espérance ɲini mais n'i ye Mali ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu ye Mali coro o ye mɔgɔ minnu kalanna dɛ kosɛbɛ o ye diplôme ba bɛ mɔgɔ minnu bolo o ye mɔgɔ minnu espérance b'u la o mɔgɔw de ye Mali coro n'i y'a ta k'a lajɛ 91 minnu tun ye liti kɛ a caman tun ye jeunes ye donc k'a daminɛ 91 ka na se 2020 na déjà ça fait 30 ans et l'éthique en 30 ans, en 91, il impliquera en tant qu'acteur. En 2020 encore, tu vas être impliqué en tant qu'acteur. Donc c'est comme si il taquait, il va faire qu'il donne taquer. Je pense qu'il est important aujourd'hui, Mali population, c'est-à-dire ce que les jeunes ont besoin aujourd'hui, c'est que qu'on nous prouve qu'on peut, qu'on nous fasse confiance. On peut le faire et que au cas où on fait une espérance sur la cono. Nous tous on aime le Mali. Il y a une discussion mais il y a la transition dans Mali tantôt dobu bodo betaille maliko ben Mali kadi beye quelque part. Doba miri a namabo ati marché doba miri a nambora peut-être habitué. Mais en ben kungelena emi c'est que Mali kadi en ben. Donc à kakan bibina et à mon corbeau pour qu'à son cas nous accompagner pour conseiller pour orienter pour que ami gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo nka kumakan laban ye min ye o de ye maliyɛnw an ka muɲu il faut qu'on soit tolérant an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali parce que problème ka ca n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi bi in na secteur tɛ yen problème ti min na wa bɛɛ ko k'ale ka problème ye urgent bɛɛ ko k'ale ka problème ye priorité n'i ye kalanko ta k'a lajɛ o ye priorité n'i ye lakanako ta k'a lajɛ o ye priorité n'i ye kɛnɛyako ta k'a lajɛ o ye priorité n'i taara secteur o secteur la Mali la bi bi in na o ye priorité mais a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ tɛ se ka donc an kana pressé an kana fɔ ko transition min bɛ ka na
fo transition kana ne de ka problème gérer ne fɔlɔ ta ne fɔlɔ ne ta bara kuma min karisa ta donc je pense que bibi na malien an ka muɲu an ka sabali an ka dɔn k'a fɔ jamana bɛ dingɛba de kɔnɔ pour que a ka se ka bɔ ni dingɛ in kɔnɔ fo an bɛɛ ka jɛ an ka hakɛ dɔ kɔ mais k'an ka kɛtaw kɛ. Ok, Adam o faamuna Mayiga waati tɛnkuna seconde dama dama kuma kuncɛ la. Ni ko seconde dama dama tɛna kuma jɛ kuma kuncɛ la halisa an ka position ye ka fanga in ɲɛmɔgɔya di sɔrɔsiw ma ni civiliw an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa jamana bɛ basigi n'i k'i b'a di civil kelen ma bi sisan n'i ko ka mɔgɔ bɔ a kɛlɛ tɛ ban dɔw bɛna fɔ ko non dɔ ma kɛlɛ kɛ a ɲɛmɔgɔya ma ka d'u ma dɔw b'a fɔ aw y'a kɛ mais jamana ye an bɛɛ de ta ye donc an ka bɔ o kɔnɔ. Cette révolte doit embrasser, c'est-à-dire tout le peuple malien organisé en pouvoir militaire, en pouvoir civil et en pouvoir politique. Akila n'o kɛra jamana bɛ basigi an bɛ dugawu don kɛ Ala ka Mali basigi Ala ka maliyɛnw bɛɛ kelen ma Ala ka hakilinaw kɛ kelen Ala kana an to an juguw bolo Ala kana Mali labila jugu ye Ala ka maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen kɛ ka Mali bila u ka intérêt bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Donc o ye ne ka kuma laban ye. Salamu aleykum wa rahmatulah. Ayiwa o faamuna muso tele kanubagaw an ka bi jɛmukan a bɛ jɔ nin yɔrɔ la n'o ye Maliba politiko kɛnɛ an ka bi maa welelen o kun ye maître Kadija Sangare Kulibali ale journal donkɛla don ayiwa kiritigɛ la o koɲɛw ɲɛdɔnbaga don kosɛbɛ ayiwa min ye bɛrɛbɛrɛtɔn fana Asma ale bɛ o la i k'a dɔn k'a fɔ wasaden fana kun don bulonba kɔnɔ kɔsa in na ayiwa min Adam Diko ale bɛ société civile la ni AG4 ale maa don ka taa se Amadou Mayiga la sentinelle du Mali olu kun y'an ka bi maa welelenw ye an b'a fɔ a k'an bɛn sigida wɛrɛ la inshallah muso tele sanfɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.